An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoniw lasɔn tuma bɛ bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn min kan fɛ a bɛ lajɛlen minɛ b'a ye masaramani ala kan ka bato kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma bɛnnen bɛ nazarasan kalo 10 ye octobre kalo ye bi ye tile 15 ye ka bɛn 2021 san ma min ye kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye an kundigi kisi nɛma b'a kan ale bangena kalo min kan n'o ye mawuludu kalo ye an b'a la k'a fɔ bi y'o tile 8 ye jate la san kalo 3 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kumaw cayalen bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na lakanabaliya hukumu kɔnɔna na o kow bɛ cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔ k'a fɔ wulikajɔ min kɛra wɔlɔlɔ sanfɛla la dɔgɔfura tɛmɛnen n'i y'a sɔrɔ cɛ min bɛ n'a yera jadiwala tigilamaw kelen bɛ k'a minɛ ka tila ka kan tigɛ dɔw bɛ sɔrɔ la a somɔgɔ dɔw ka sera o bɛna sɔrɔ kunnafoni kɔnɔna na ka taa se bi wulikajɔ minnu kuma bɛ sen na Faransi jamana ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra so ye Faransi jamana u ka kɛlɛkɛden dɔw olu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kunbaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan ka lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana sɔrɔdasilakaw olu ka kuma sira min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ka kunnafoni sira ye n'o ye jiripa ye olu ye kunnafoni di k'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na kunnafoni dɔw tun carila ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u kɛlen bɛ ka maa dɔw minɛ k'u wajibiya ka jadiwala tigilamaw k'a fɔ k'u y'olu ye ko ka tila ka bɛngɛrɛ ta ka ɲɛsin olu ma ko kuma min fɔra ko ngalonfin kiriri don Mali sɔrɔdasilakaw u b'u ka baara la k'i ka dɔn k'u ma gɛlɛya se maa si kelen ma wa i ka dɔn kuma min b'a la k'a fɔ ani ja minnu yirala bɔlɔlɔ sanfɛla la ko ngalonfin don ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasilakaw ma u bɛ fɛn min fɔ olu bɛ wulikajɔ min na bi a dogolen tɛ u ka wulikajɔ i ka dɔn a kun dɔnnen bɛ wa olu bɛ baara min na bi ka jamana in ka ɲɛta k'a bila o minɛ kɔnɔna na olu ka baara kun foyi tɛ jamana kɔnɔna na bi u ka baara kun tɛ foyi ye n'o kelenni tɛ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ an ka jamana lakanabaaw n'i y'a sɔrɔ sɔrɔdasilakaw ye u ye wulikajɔ kɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na tɛgɛ dara jadiwala tigilama maa 15 bɔɲanko olu minɛ n'u bolo ka tila k'olu bila nin waati na sɛgɛsɛgɛliw b'a la ka taa ka ɲɛsin u ma ko dɔw yɛrɛ olu kunbɛ kasobonba kan ka ban ka sanga ni nin wulikajɔ ninnu ye fasoden caman ka fɔ la u ye nin wulikajɔ minnu kɛ bi ne nin dili donna ka taa fɛ ko maa bɛ se k'a fɔ ko basigi min n'a mago b'o la k'an gun b'o kan ne nin ko ninnu sabatira ka taa ɲɛfɛ an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala maa maa b'a ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ma ala ka fura bɔ a kelen na bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ni k'u kɛ tɛgɛlafɛn ye sanko an ka jamana bɛ bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ min ye araba sufɛla fɛ ni ka dugu jɛ kununko alamisa la Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na Tɔnbukutu yɛrɛ ale marabolo kɔnɔ a yɔrɔ min n'o ye dire ye o ni Tɔnbukutu cɛ ye kilomɛtiri 100 ni kilomɛtiri 30 hakɛ de ye ko cɛ marifatigi dɔ an b'a la k'a fɔ ale donna oraji ka yɔrɔ min bɛ yen ka sin ye ma ka taa ni marifa kɔni ka taa i ka dɔn k'a fɔ bɛngɛnɛ wale ta ka ɲɛsin ye ma kunnafoni na ko ani nafolo caman baden kɔni u n'o taara bɛngɛnɛ wale ninnu kɛba ninnu u y'u to de la ka tila ka mugu ci marifakisɛ ye denmisɛnnin dɔ sɔrɔ min bɛ yen n'a si tɛmɛ san 10 bɔɲanko kan ale kasarala nin na maa caman ka fɔla bi ko wulikajɔ kɔni bɛ ka ɲɛsin dire ma ko nin bɛ bɛn a bɛngɛnɛ wale sabama ɲɔgɔn nɔfɛ fɛɛrɛ b'ale ka tigɛ hali bi basigi lafiya u bɛ se ka mara ninnu sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ala ka kolosuma ni ka sabati n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ vérificateur général an ka jamana kɔnɔ na n'o ye cakɛdabaw kɔlɔsili ta ka ɲɛsin foroba nafolo o yuruguyurugulen ni e ka dɔn ka se ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin o baaraw ma k'a dangɛnɛmaya olu ye ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura dɔw bi a yirala k'a fɔ k'olu ka wulikajɔ kɔnɔna na ko min ye ka dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛna ta ka ɲɛsin lasigidensow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya lasigidenso min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Mali tɔgɔ la Egypte jamana kɔnɔna na ko nafolo kasabi dɔ bɛ yen k'e ka dɔn u bɛna ɲini ka to dibi la miliyɔn 100 caman don ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ ka tila ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin o kɛra cogo minnu na ani maa minnu tun dɔn ka y'a ko la sariya k'a ka baara kɛ o sɛbɛnkola fura kelen in kɔnɔna na u tilala ka yira fɔ an ka jamana fanga ɲɛmaaya so dagayɔrɔ n'o ye minisiri ɲɛmaaya so ye e ka dɔn ko o fana sɛgɛsɛgɛliw ko nafolo camanba de bɛ yen e ka dɔn minnu kun deli ka kurutu ka tɛmɛ wa nin bɛɛ lajɛlen de bɛna ka fɛn ni ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin u ma
kuma kolomorateur dore bi faso de ngana fulo na talimbe tacogo la mita tacogo yi ka bla mene kona mamunu yake ka kila ku wele bogoji ne sanfla me dugo ke abiga fo cogo ni ya soro minga mi malika nyeta ya konena ala kamblo sirakan nambora yi anga jamana konena la kana bala kumu konena ka don ka fo sibi wulile kofe sibi kerefe yoro do be ko kogo di bosu daga ulu kwani ka do ka fulu yera wula yoro ni bele akuka mena unche usirana na manya ka fo ulu ni sibi chate fu ye gele sibi soro ulu ka mena unche le kofe ni ugada utugule toye jadi wala tiga ma utla ka tasu mo ga dugu kwani mate wati mena ka dugu yoro bejeni ka ma bula fembe le kwani jeni ya saka ne pretika dama ne watina ambalma ke do ban ambulo ne ka ka bo yoro inai ambalma ke e jone ka bomi Sebi commune Marko la nyono awa dugu ye kogodi boso daga aye kuna foni soro aw ka dugu no ye kogodi boso daga ye ka be wula ka bo anona akokera chugudi ibi koni be boli dugu koni be bola o trata wula ala ke 3 heures wati o nana kana tasma do anga yoro la o anga so koni so ta ko ka bo we so dakari o ka go koni pejini yoro koni be no na kanga jini we ha pejini ka pa ko kon table angone be kula be dugu ga sa wona be yere kala ko do tara ko machine ambe yere kala ko ni wala en kera ka nyesa ko marama tratado aye kuna foni soro ko kamini tratado ko wuli ga jokke baw ko de wona la kana baw avion mi munu zaro la maraw ko na lay opma uma sa ko yoro lay wa abulay awon ma avion awon sigile do ando ko man mo ko kan la yere do kan nyamo kana nga yoro nun la je no dan senga ni de ambe bule ka bo fo tambula ko ne bolet ama avion ya ma kele kele ama fuyi avion ko ni kuma be abulay ko avion nana anta avion nal na so ko mi bara de ka tewde kadani atema avion naliga amma ka baraka no ye amma ka koy amon kamana gonde sigile doni wati ko fo ko avion baraka ante avion ka para fuyi ko bi fodo ko avion ni ngami ni ka ona benye bala ire so ni telefone mo bule ni ko contacter ka yela be bayi ko avion baraka ante ka avion no fuyi amon be no nabi fane amba yi ko dugole ndew kan kan ko de do am ni so avion baraka ambe tagra fuyi nganu mo baraka ambo fala fo ne uyeru ko zira ka laje kana mulu ma yoro do na ka jete na ka yi ni be ku bado onga kisi ki bobo ko kuma do fo ba je fo dro anga sika ke do anga to sira fo de kon kadai man tere ko ba de ga de kadai abla min kena ro man ta ha do kene kera ma yoro ya ma yoro kari amone sira bulo sira ka do boni doni minu woni ambura ni wure non da ya se an sira na min nya ma ta go fana da na ga ni mo sira na bore kan ga yoro te ngan sira na mboro ko ga na yoro fana ta je ni tuni ko de anya ro kamana go abi anyini mali fanga se ukanya mo ka mukulu mageno de awoni tawatana ko tambisa bani ko mera bangena kamwe kamuzo fure ka dew soro no na ko ko kle ke na be ka bo ka kla ka mina so jini so ko no ya ro ko ka gele o de nga kuma la bay mbako mali fanga ko wuli ku jor ka am se ko di gele mo no de angila man se ngale do de ambalo na ka fo ni tuye shira do kan yi duguina abe mi fo ante politique mala wa politique mana unti nyon kalama an tate dore de jamana in kono di be basa sora kono ka soni ni ga senyono marabulo ma ni gela bi yoro mimi ka kende ambe yoro la mawde nyini ka kuna foni jele di mauma o ti dabla foi kelen kama jamana ka basi amba dabo de kama an ga de benyo yambe dele ka fo o tega tegere fo dama ka fo ko ni kai ka soro na ngoni kai de babi jadoi o tanga baraketa de kuna foni sonu ma ka nyini ka di mauma o de anga ketai wa alishini ala sonama ambo sara kelen ga jamana kono na kasika kuna foni dangene maya ni basike kira ni madam yereu ko so ka anya foto na be ka faso de la amana ke mali fon fan faso do wani gele bi yero la o ti fe ko ala ka nga jamana kolosuma iba soro ni wuli ga dum no mike ati bendo manya foto ko mina ko so ke ulu tete de ra fo iba soro bi digo lula ko so ke ulu ka matala wal ma uti ka nyini chokula ka se ka blaf mali bene ko no ti anga jamana basi ko ni amik manu de ala ka nga jamana kolosuma na mbura ye ka don ka fo sanama de ko marabolo ko na ubes zani marade fe kraniana Shibila kumini mi wuli ga domi kerani ka chemini ka le joka bone anina ni ya soro no ye ka mene ka tana ye ko ka boli chama ya fla jamu ye boli ko ka boli o de bidda ka bamanan to no ta yere jamu ye dambele de uyo mene ka tana ye ni ka sero ka kandige ka ke bololo sanfe be ya ye apma u chaele be do yere kun fe ko check mate wal ba ka do ka fo ko jakoro bi soro do fe ku bi ka ke montage la ya saka pratique dama asoma do banyi ngali ku ko dugula ma do la asoma do be ni watina ale be fe nke to nyefo nyanga lame anwa yoro la ngi tigende ne ya fe ngu mi fi bede bige to wo mi fi de mine mi sigena bulo ndene ndo ya do fe atani mi fi be du jera anga kamale do be ko no bo o kontara uni mi fi
yo mina ka sirika si dugu jɛra min o y'a bila k'a ka taa ko dugutigi ni alimami ka na dugutigi ni alimami ni conseiller dɔw taara olu ye misiw ye kɛra t'a kɛ misi 200 la ko sisan u bɛ taabolo minnu ka u k'o taabolo bila dunufɔw ni arajojew samadukaw k'o dabila ani ni musow i ka burumusi don k'i yɛrɛ sutura o ni dugu mɔgɔw k'u ka marifaw bɛɛ di n'o kɔni kɛra olu bɛ k'u ka tɔnden baasi ti maa sɔrɔ ye u ye ɛri yɛrɛ di ko n'o don ɛri y'a sɔrɔ u ma na ni marifaw ye an'u ka donsow ka kuntigi ko n'o ka taa olu kɔni taara ci jaabi f'u ye k'u sɔnna mɛ donsow ka kuntigi u ma sɔn olu k'u ti taa donsow ma sɔn taama olu tɛna se k'u ka marifaw minnu na ko n'o kɔni tɛ ko u bɛ taa dugu daminɛ hali n'i ka sɛ bɔra n'i ko k'i bɛ taa kɛn ka don u bɛ mugu ci la o sɔn n'o ma u y'u ka misiw bɛɛ d'u ma donsow in yɛrɛ tun ye cɛ 20 ye olu kɔni olu ye dugu bila ala kɔfɛ dugu dɔ bɛ yen ko ndigi jɔna olu taara yen nɔ bɔ donso minnu tilala ka segin ka na ale de ye u ka ɲɛmaa ye dimanche tɛmɛnen su fɛ u nana u y'a ka porte forcée ka bɔ a da la k'u k'a ka wuli k'u ka taa k'a ti taa u y'a siri fo a ka so kɔnɔ ni moto kɔni mana dugu kɔnɔ dɛ i b'a sɔrɔ moto tun b'u bolo ɲɔtuw la kɔfɛla fɛ u kɔni y'a siri fo a ka so kɔnɔ k'a ɲɛ yɛrɛ siri ka taa n'a ye a ye o dɛnɛ k'u bolo ka tarata k'u bolo araba u nana n'a ye baarakɛla dɔw ko k'u y'a ye u camancɛ la moto ka sanfɛ ko ka na u kɔni nana n'a ye min kɛ sa dɛ u nana a fa soda in de la yen nɔ ko kungo taala dɔw de dugu dɔ bɛ yen Tamadugu Marakala ko mɔgɔw de nana f'u ɲɛna ko mɔgɔ dɔ falen don yɔrɔ dɔ la ye k'u ka n'a lajɛ ko ni maa min ka mɔgɔ don mɔgɔw bɔra ka taa lajɛ min kɛ o y'a sɔrɔ ale de don ne t'a fa cogo kɔni dɔn mɛ ne kɔni ka kunfi jate in na kantigɛli min kɛ tuma min o y'a sɔrɔ a falen don n'a bɛ se ka kantigɛ ka fɔ a tɛ lama u bɛ k'a ɲininka tuma min bolo 2 siri b'a kɔfɛ n'o page turuma min kɛ dɔrɔn u nana a dalen jan cɛ b'a la k'a taa tigɛ ni muru ye ka kunkolo yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la pewu k'a bila disi kan u b'a ɲininka a ye mɔgɔw tɔgɔw fɔ ko kɔni kɛra nin cogo in na nkalon kɔni tɛ u ye o de fɔ arabukan na ko bɛ nin kɛ risala ye ko ka di donsow ma o kɔrɔ de ko nin ye lɛtiri ye donso fɛn fɛn n'i ma sɔn ka fɔ k'a ma n'u y'i sɔrɔ nin don e m'a ye a b'a fɔ k'u ni dugu bɛnna ko mɛ ko nin ma sɔn n k'a b'o fɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sira dɔ kan ye yaasa k'a dafa hali bi min ye ka dɔ k'a fɔ sira wɛrɛ n'i y'a sɔrɔ Siramadu ka ye ale yɛrɛ b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ yan nin ko in kɛcogo an k'o yɛrɛ lamɛn. ne tɔgɔ ye Madu Jara ka bɔ Siramadu dɔw b'a fɔ Bɛnkɛ Jara Siramadu bɛɛ Sizani arrondissement na mɛ an ka commune ye Sibila ye. Madu Jara ja dɔ bɔra ka ye bɔlɔlɔ sanfɛla la dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na ni o ye cɛ dɔ bɛ yen a bɛ jariwala tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲininkaliw k'a la kɔfɛ mɔgɔw bɛ tila k'a ye a kan bɛ tigɛ ka da a sanfɛ k'a bɛ bɔ yɔrɔ min na k'o ye Siramadu ye aw dɔnbaa don wa. Siramadu woloden yɛrɛ don ne yɛrɛ kalite don a tɔgɔ ye Kɔgɔboli Danbɛlɛ a wolola Siramadu a fa ye Siramadu ka ye a ba ye Siramadu ka ye u y'a minɛ min kɛ u taara n'a ye bɛn yɔrɔ min na u taara n'a ye ka jumasi kɛ ka ntɛnɛ kɛ karata 11 waati u nana n'a ye dugu dakɔrɔ jamakuluba ka n'a ɲininka donso minnu bɛ yen k'a ɲininka donsow ye joli ye donsow bɛ cogo di a tun bɛ yɔrɔ jumɛn a y'o yɔrɔ f'u ye o tuma u sɔrɔla ka nin baara in ne k'a la wa ja in min bilala Siramadu ko ma bila dɛ jalisi yɛrɛ minnu y'a fa olu de ye ja in bila jɛma k'a ye dɔ bɔra kelen ɲɛ t'a la k'a fɔ ko ale tɛ se k'a confirmer ko parce que ko ale m'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔn na kɛra an ka yɔrɔw la ye anw tɛ ɲɔgɔn fɛ komi o ye ɲɔgɔn ye anw tɛ kala fɛ anw ye sana ye dugu y'a dɔn cogo di ko a su bɛ yen u ye a da siraba cɛmancɛ de la mɔgɔw tɛmɛntɔ y'a ye ka n'a ɲɛfɔ dugutigi ye o tuma dugutigi ye maa 5 bila olu taara lajɛ olu ko a dugu o tuma dugutigi sɔrɔla ka mɔgɔw bila ka taa nɔfɛ u taara ta kɛ nana ye ka n'a su don Samadugu. nin kɛra ka se san ɲɛgɔn ma a kɛlen mun kɛra ka ɲɛsin mara in ma lakanako la fanga fɛ. a ko ni ɲɛfɔra faamaw ye nka maa mɛ taa maa kɔni bɛ taa ko lajɛ faamaw b'a kalama an ka mɛriw a fɔra olu ye mɛ maa kɔni bɛ taa ka taa lajɛ ale bɛ min fɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a tɔɔrɔ bɔ an la an b'a fɔ faamaw ye ale bi u kɛ dɔ fara u kɛ cɛsiri kan pour que jamanadenw ka lafiya ɲɔgɔn tɛ kɔni an ka dugu an kamana gannen don dɛ n'a fɔra maa minnu ye donso minnu n'u u mɛ bɛɛ jaabi si ka fɔ k'a kɛ n ye donso ye ten k'i tɔgɔ dɔn ka t'i fa i y'a dɔn kɔni o ye baara ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Bɛnkɛ kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an ka jamana kɔnɔna na fɛn min na ni kolosuma ye ka ɲɛsin Mali ma ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ye sommet min kɛra Faransi jamana n'i ka dɔn k'a fɔ farafinna denmisɛn sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ o min kɛra kuma caman b'a la ka fɔ a kɔnɔna na Aminata Daramani hakilila dɔw de a ko kɔnɔna na ka ɲɛsin Faransi ma n'ale minisiri kɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔna na an ka lamɛn. min kɛlen filɛ nin ye o n'a tɔ si ma kɛ kelen ye
Président Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ ale b'a fɛ nin sommet in na ka farafina denmisɛnninw de fara ɲɔgɔn kan. Ale hamina ye min ye an n'u ka relation ye ni fiɲɛ caman yelen don a la ale ɲɛna ko se k'o lakuraya mais o lakuraya baga u minnu bɛ se k'o kɛ a ka jate la denmisɛnninw de bɛ se k'o baara kɛ puisque olu de ye avenir ye. Mɔgɔ ba saba de tun bɛ yen ani Faransi cɛ n'a ka kan ka tilen o tilenni o yamaruya tɛ se ka bɔ e la. O bɛ bɔ anw de la parce que a kɛra anw de la. Denmisɛnnin minnu kumana u da sera kuma caman ma. Colonialisme ko kuma b'a la, impérialisme ko kuma b'a la, base ko kumaw b'a la. U ye kuma fɛn o fɛn fɔ u tɛ sɔsɔ o la o. U dama maga baara ko kuma na. U bɛ nkalontigɛ la ko n'i y'a ye jamana tɛ taa ɲɛ ko an ka États de man ɲi. États ɲanu ɲabaliya o bɔra olu yɛrɛ de la. Banque mondiale ni FMI de y'a fɔ ko État k'i sen bɔ fɛn bɛɛ la ko ka to jagokɛlaw bolo ko ka fɛn bɛɛ kɛ sanni feere ye. Kalan b'o la, balo b'o la, ji b'o la, fura b'o la, fɛn bɛɛ b'o la. A ye réunion ba dɔ de sigi Paris ko sur le financement du développement. Bandaw yɛrɛ tun bɛ yen. Bandaw bɔlen kɔ yɛrɛ de bandaw bɔra fanga la. Komi u ni Alassane Dramane Ouattara de bɛ taa. Paris réunion banna a farafina a réunion nana sigi Abidjan. K'an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ wele nin kuma kelen in dɛ. O de dɔn sen kelen de fɔlen b'u bɛɛ ye u bɛɛ b'o dɔn sira de kan. O dɔn sira min ye dɔrɔn ka farafina sugu fiyɛw dayɛlɛ u ye k'an ka yɔrɔw bɛɛ dayɛlɛ u ye. An balona k'a fɔ ni tun ye Aminata Dramane Traoré ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala an ka jamana basigi min n'an bɛɛ b'o nɔfɛ Ala ka Mali bila o sira kan. Min bɛ far'o kan ko Faransi jamana kɔni u y'u ka minɛnw cɛli daminɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna ka ban nka dɔw ka fɔ la ko dɔw taara i n'a fɔ ka t'u da Niger fɔlɔ o ye ka jateminɛ kɛ u yɛrɛ fɛ ni gɛlɛya y'an ka jamana sɔrɔ u bɛ sɔrɔ k'a fɔ hali bi n'i y'a sɔrɔ n'olu kan ka se ka segin ka na nka u ye nin wulikajɔ in kɛ waati min na maa caman kun hakili la ko ni Faransi ka taali ko kuma fɔra k'a bɛ kɛ sababu ye ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma nka ka sanga ni ɲɛmaaw ka fɔ la an ye kuma min na n'i y'a sɔrɔ Faransi ka kɛlɛkɛcɛ dɔw ye bɔli daminɛ dama waati kelen kɔnɔ Kidali marabolo kɔnɔ na min ye Mali sɔrɔsiw ani ka dɔ ka fɔ yɛrɛlakana jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ni sɔrɔsiw faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'olu ye baaraw daminɛ ka ban kuma kolomɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye ni janfan wɛrɛ ma bɔ a kɔnɔ na an ka jamana ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin ye kɛtɔla ye ka siratigɛ jɛlɛwɛlɛ minɛ lakana sababu la an bɛ dugawu kɛ n'o y'a ɲɛ sira de Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye min ye Sunkalo Bobo Mayiga ale ye minisiri ɲɛmaaya kɛ an ka jamana kɔnɔ na ka tɛmɛ o kɔfɛ ka lafasa o minisiriso kɛ ka tila o kɔfɛ ka minisiriso wɛrɛw kɛ an ka jamana kɔnɔ na min ye service de renseignement o ɲɛmaayaw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ a fɛ a kɛ mɛ kasoladen nin waati in na kiiri tigilamaw ko ni Ala sɔnna ma k'a tɛna mɛn k'a ka kiiriw baaraw bɛna sigi sen kan nka a lafasalikɛbaaw ye kunnafonilaw wele ni ka ɲɛfɔli k'olu ye ka yira k'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ k'a minɛ cogo min na k'olu ma sɔn o kumatigi ma min ye Abdraman Ben Mamata Touré ale b'o ɲɛfɔ an ye a ka lafasalikɛla don an ka lamɛn. Conférence de presse in kɔnɔ an ye an sinsin point fila kan a point fɔlɔ o ye mun ye k'a yira k'a fɔ ko sariya sɔsɔ kɛra taabolo mun taara a ka procédure in hukumu kɔnɔna na parce que an ka sariya sinw y'a fɔ k'a fɔ ni ministre kɔni ko b'a kun kan ko mun kɛra k'a to ministeriya hukumu kɔnɔna na haute cour de justice de bɛ se ka akiri mais tribunal ordinaire ni cour d'assises ninnu tɛ se k'a kɛ donc an y'a ye k'a fɔ malheureusement cour suprême mɔgɔw ma o sira tagama donc u tagara n'a ye sira wɛrɛ fɛ donc o ye sariya sɔsɔ fɔlɔ ye anw ka niveau la mais o kɛlɛ in je pense que an bɛ se k'o kɛ techniquement point filanan o ye mun yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye Bubey ka minɛni ani a bilali ka taa kasobonba la an ye surunani dɔnbaw ye an m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ minɛ an m'a fɔ ko mɔgɔ nɔ tɛ minɛ an ko simplement mɔgɔ dɔw bɛ yen o kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye responsabilité baw sɔrɔ jamana in kɔnɔ u ye jɔyɔrɔbaw kɛ a kɛra ministre de la défense ye a kɛra ministre des affaires étrangères ye a kɛra premier ministre yɛrɛ jamana in kɔnɔ décoration camanba yɛrɛ fɛnɛ b'a bolo o bɛɛ yɛrɛ kama anw y'a estimé k'a fɔ hali ni Sumayila Bubey nɔ bɛ minɛ hali ni Sumayila Bubey yɛrɛ bɛ minɛ mais a ka bila yɔrɔ la min tɛ kasobonba kɔni kɔnɔna ye parce que a bɛ yɔrɔ min na kasobonba la vraiment a bɛ dortoir min na o ye mɔgɔ 76 de dayɔrɔ ye alors k'a dabɔlen don mɔgɔ 30 de kama donc a fiɲɛko ka gɛlɛn a saniyako ni fɛn misɛnmanin caman b'a la an yɛrɛ bɛ maloya k'an da don olu bɛɛ la yan ka fɔ donc anw bolo mɔgɔ mun don en fonction de ce qu'il a fait dans ce pays là il est bon que an k'a bɔ yen ka taga bila résidence surveillée la yɔrɔ wɛrɛ la an ye ministre de la justice saisi ka kuma fɔ a ye an ye administration pénitentiaire saisi wa an ye procédure yɛrɛ fɛnɛ k'a la cour suprême na mais cour suprême mɔgɔw ma sɔn ka o changement de condition accordé an ye. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye a ka journalidonnaw kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana bɛnɲɔgɔnya bɛna cogo sira min fɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ bɛn basigi ma ka ɲɛsin an ka jamana ma Ala k'an bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye mawuludu bɛ sɛnsɛn na ka na ni Ala sɔnna ma min ye ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛn don sufɛla fɛ ni ka dugu jɛ tarata la e ka dɔn mawuludu baaraw o bɛ daminɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ
ni ala sɔrɔma o baaraw bɛ daminɛ ka kɔn aw ɲɛ Tombouctou ka minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira u kan ka mun de kɛ ka ɲɛsin ma olu dɔ in ma o kumatigi maa min ye Sidi Keita don an ka lamɛn. N'u bɛ yen nɔ n'u bɛ Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na ani n'u bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ olu bɛ nin waati in kɛrɛnkɛrɛn walasa ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tombouctou ka se ka malodi ɲɛnamaya donc o dun n'an y'o lajɛ ni jama farala ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn kofɔ jama mana fara ɲɔgɔn kan o bɛ sigikafɔ kofɔ donc an dun ka jamana in an bɛ gɛlɛya kɔnɔna na bi donc ni wale min ni a ka ca ala fɛ ni a laɲɛnamaya la a bɛ kɛ sababu ye an ka laadala ko minnu bɛ yan nɔ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka olu lakana a bɛ kɛ sababu ye gɛrɛntɛ min bɛ jamana kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ka o gɛrɛntɛ ka dɔ b'o la kosɛbɛ parce que ni hadamadenw sigila hadamadenw bɛ kuma ni hadamadenw sigila hadamadenw bɛ bɛn fɛn kelen kan donc an bɛ don min na ko bi an ka jamana mago b'o la ministère de l'artisanat de la culture du tourisme donc o ye a jateminɛ k'a fɔ ko ni ala sɔnna ni waleya in ni a taara association des ressortissants de Tombouctou kan ni waleya in an bɛ u dɛmɛ an bɛ wuli ka s'u ma ka boloma dɛmɛ kɛ walasa k'a yira la k'a fɔ k'u bɛ waleya min ta waleya min ni o ni an ka kungilenna bɛɛ ye kelen ye an ka kungilenna ti foyi ye walasa an ka laadala ko minnu bɛ yan nɔ olu bɛ se ka tɔgɔtɔ olu bɛ se ka kɛ an yɛrɛ bolo nafasɔrɔ sira ye. An balodan k'a fɔ ni tun ye Sidi Keita ye a fɔra cogo min na yarabi ala an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye campagne dɔ n'i y'a sɔrɔ n'o tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka tɛgɛ ko safinɛ na ni k'o baaraw sigi sen kan bi yɛrɛ ye o tɔgɔla don kɛnɛlen ye o baaraw bɛ kɛ cogo jumɛn de la ka kɔn ye fara ɲɔgɔn kɛra kulu dɔ fɛ ka se k'o baaraw bila sengali ka wulikajɔ dɔw kɛ o ko kɔdɛn na a kun yɛrɛ ye fɛn jumɛn de ye ko saniya o bɛ se ka sabati cogo min na tɛgɛ ko safinɛ na k'a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya dɔw b'an da la ka se ka o gɛlɛyaw ka se ka fura sɔrɔ o la yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma min ye Segu Tunkara ye ale y'a ko dɔ ɲɛma ye a b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Un campagne min lancé campagne tout ce chacun ka campagne de don campagne min bɛ tɛgɛ koli ka jɛ ni safinɛ nafa min b'a la an y'a ye k'a fɔ ko bana caman bɛ yen bi diɲɛ kɔnɔ bi ni mɔgɔninfinw sera ka tɛgɛ ko safinɛ matarafa a bɛ kɛ sababu ye k'an kisi o banaw ma ɲɛjalandimiw b'a la kɔlɔboli banaw b'a la coronavirusiw b'a la ebolaw b'a la bana caman a bɛ kɛ sababu ye k'an kisi o bana ninnu ma bon n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an kisi bana ma waribɔ dun t'a la fo kɛwale de don ne ɲɛna o kɛwale matarafali an kan ka bɛɛ hakili la kunu pour que bɛɛ ka sɔn o kɛli ma o de ye bi campagne kun ye donc lavage des mains n'o ye tɛgɛ ko safinɛ la ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min b'a kama n'o ye jumadon ye n'o ye le 15 octobre ye o don kɛrɛnkɛrɛnnen hukumu de kɔnɔ bi an bɛna taa tile 2 caravane kɛ Sala ani Moribabugu ani Mali yɔrɔ bɛɛ pour que ka mɔgɔninfinw kunnafoni tɛgɛ ko safinɛ la nafa la min nana n'a ye tout ce chacun ye association min sigilen don k'a fɔ ko ka muso kɛlɛ ka densaya kɛlɛ n'i ko ka muso kɛlɛ ji tɛ yɔrɔ yɔrɔ ye muso kɛlɛ tɛ se ka kɛlɛ ka ban ye jɛya tɛ yɔrɔ yɔrɔ muso kɛlɛ tɛ se ka kɛlɛ ka ban ye n'i ko ji ni jɛya i b'a fɔ ko ka tɛgɛ koli ye jumɛn ye parce que ka tɛgɛ ko safinɛ la o de b'a to an bɛ kisi o bana ninnu ma maintenant o fana bɛ kɛ sababu ye ka denw kisi bana caman ma ka ba kisi bana caman ma ka dutigi kisi musakabɔ caman ma. An balodan k'a fɔ ni tun ye Seku kan ye o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ Alassane Mayiga ale yɛrɛ hakila dɔw di ko in kan an ka lamɛn. Min kɛlen filɛ nin ye o n'a tɔ si ma kɛ kelen ye. Président Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ ale b'a fɛ nin sommet in na ka farafinna denmisɛnninw de fara ɲɔgɔn kan ale hamina ye min ye an n'u ka relation ye ni fiɲɛ caman yelen don a la ale ɲɛna ko se k'o lakuraya mais o lakurayabagaw minnu bɛ se k'o kɛ a ka jate la denmisɛnninw de bɛ se k'o baara kɛ puisque olu de ye avenir ye mɔgɔ ba saba de tun bɛ yen ani Faransi cɛ n'a ka kan ka tilen o tilenni o yamaruya tɛ se ka bɔ e la o bɛ bɔ anw de la parce que a kɛra anw de la denmisɛnnin minnu kumana u da sera kuma caman ma colonialisme ko kuma b'a la impérialisme ko kuma b'a la base ko kumaw b'a la u ye kuma fɛn o fɛn fɔ u tɛ sɔsɔ o la o u dama maga baara ko kuma na u bɛ nkalontigɛ la ko n'i y'a ye jamana tɛ taa ɲɛ ko an ka états de man ɲi états ɲanu ɲabaliya o bɔra olu yɛrɛ de la Banque mondiale ni FMI de y'a fɔ ko état k'i sen bɔ fɛn bɛɛ la ko ka to jagokɛlaw bolo ko ka fɛn bɛɛ kɛ sanni feere ye kalan b'o la balo b'o la ji b'o la fura b'o la fɛn bɛɛ b'o la a ye réunion ba dɔ de sigi Paris ko sur le financement du développement bandaw yɛrɛ tun bɛ yen bandaw bɔlen kɔ yɛrɛ de bandaw bɔra fanga la komi u ni Alassane Dramane Ouattara de bɛ tan Paris réunion banna a farafinna a réunion nana sigi Abidjan k'an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ wele nin kuma kelen in dɛ o de dɔn sen kelen in de fɔlen b'u bɛɛ ye u bɛɛ b'o dɔn sira de kan o dɔn sira min ye dɔrɔn ka farafinna sugu fiyɛw dayɛlɛ u ye k'an ka yɔrɔw bɛɛ dayɛlɛ u ye. An balona k'a fɔ ni tun ye Alassane Mayiga kɛ u y'a fɔ cogo min na yarabi ala a kun ye bana minnu kɛlɛli ka bɔ an ka jamana sen na ala k'an kisi bana ninnu kasara ma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ ɲinɛ wulikajɔ min bɛ sen na
n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ka se ka labɛn ta ka ɲɛsin an ka farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔba min n'o ye 20 mars ye o labɛn min bɛ sen na a baaraw bɛ kundamana jumɛn de la ministre min ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma ale taara kɛnɛ kan ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye an ka ministre lamɛn. Bara yɛrɛ de bɛ ka kɛ bara kɛra de aw kana mɔgɔ ka bara fana dɔgɔya bara bɛ ka kɛ baraba de kɛra dɔɔni de b'a jɛ a ka ban a bɛ ban fana n'Ala sɔnna u bɛna ye mɔgɔ min hakili la an bɛna dɛsɛ an tɛ dɛsɛ ni bara in bɛ kɛ a dɔɔni de b'a jɛ n'Ala sɔnna a bɛ ban min b'a jɛ fana a bɛ kɛ délai min dira a bɛ k'o la n'Ala sɔnna inshallah an bɛ ka bara min kɛ sisan objectif wɛrɛ donna a la tuguni parce que u b'a dɔn an ka équipe nationale équipe A o ye match caman joué déjà coupe du monde qualificatif kɔnɔna an ka groupe kɔnɔ an de premier o fana an ko il faut que an ka cogoya bɛɛ ɲini pour que an ka match min kan ka jouer à domicile contre l'Ouganda an bɛna ko bɛɛ de kɛ pour que an ka se o jouer en 26 mars kɔnɔ inshallah a bɛ kɛ fana parce que bara bɛ ka kɛ et puis an bɛ tila ka na tuguni o tuma sera an bɛna ka fɛn lajɛ bɛɛ ni bara in bɛɛ de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ difficulté bɛ yen an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka difficulté solution ɲɛɲini. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye ministre Kaɲe ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bila ɲɛta minɛ kɔnɔ ka ɲɛsan ka jamana n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana bɛ to ka wulikɛjɔ dɔw kɛ ka taa bɔ ɲɛnatigɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya communiste o mara kɔnɔ na min ye musokɔrɔba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a wele ko Assistant Touré dɔw k'a ma ko Yorobo e ka dɔn ale de kɛra e ka dɔn communiste marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ na bi u taara ka taa u ɲɛ d'a kan o sen fɛ a ye kuma min fɔ an ka Sita yɛrɛ lamɛn. Assistant Touré dɔw ko Yorobo. An y'a mɛn k'a fɔ ko faamaw sera e fɛ yan hakilila jumɛn b'e la wa? Hakilila min tun bɛ ne fɛ sɔrɔdasi cɛman ani musomanw Ala ka Mali nɔgɔya u ye Ala k'u kisi k'u tanga n'i ye ne sigilen ka nin wele don da n ko Ala ni sɔrɔdasiw barika don ni sɔrɔdasiw tɛ n ko jɛni bɛ ne ta b'a de y'u ye Ala k'u sɔn b'a k'Ala ye Ala ka barika don a la n ko Ala ka jamana sɔn Ala ka gwɛlɛya Ala ka taa fiɲɛ bolo dahirimɛ ni fiyɛri bɔ Ala ka nɔgɔya Mali cɛman ni musoman Ala k'aw bɛɛ kisi san o san kɛnɛ k'a sɔn Ala k'an kisi k'an tanga. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Assistant Kaɲe ye Mohamed Samakɛ tun bɛ kɛnɛ kan o kɔfɛ a kɛla ka ɲininkali ta ka ɲɛsin a denkɛ ma Morikɛ Tarawele ale yɛrɛ min fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ ye Morikɛ Tarawele ne ye musokɔrɔba denkɛ kɔrɔbalen musokɔrɔba ka san yɛlɛma minnu bɛ kɛ ni faamaw bɛna ka na a lajɛ k'a fu k'a laja o don de ye bi ye ne yɛrɛ kɔni nisɔndiyalenba don Ala barika la musokɔrɔba si yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bibi na k'an b'a jate fɔ san 100 ani san 5 bi alhamdulilayi a ye dɔ sɔrɔ o nana bonya kɛ an ye adamaden kɔni fɛn dɔ i bɛ da i bɛrɛ de la faamaw kɔni u sera an ma yan bi u nana ni birifini ye ka na ni woro ye orange mɔgɔ yɔrɔ an b'u fo k'u barika da u ye dɛmɛba kɛ parce que u nana ni malo sangolo bɔrɔ 1 ɲɔ sangolo bɔrɔ 1 ani sukaro 50 a y'a dɔn kɔni n'i y'o kɛ dutigi bi i ye belebeleka ye dɛ o nisɔndiyaba bɛɛ na an bɛ orange fo ko Ala k'u kɛnɛ to an kɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ faamaw bɛ k'u hakilila to min kɛ maakɔrɔbaw la nin ye k'u jija fɛ c'est maakɔrɔba ye fɛn dɔ ye n'i hakili to a la don min tɛ o don ye e yɛrɛ fana de b'a nafa bɔ n'i y'a ye an fana bɛ k'an jija an ta in na bi a bɛɛ kun ye o kelen de ye faamaw kɔni u ye min k'an ye bi a diyara n ye a bɛnna ma hali bi Ala k'u mɛn an kɔrɔ ka sini kɛnɛya di ka san caman k'o yira an ni musokɔrɔba la. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Morikɛ Tarawele Kaɲe ye Mohamed Samakɛ ale tun bɛ ka ɲininkaliw kɛ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka san caman k'o fara an ni ninnu bɛɛ lajɛlen kelen na ci kan dɛmɛɲɔgɔnya min taara ka ɲɛsin ma hali bi dɛmɛɲɔgɔnya kura wɛrɛw ka se k'o boloda ka ɲɛsin ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ bi kumaw cayalen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na lakanabaliya waralen bɛ k'a dɔn k'a fɔ hali kunu u ye malo dɔ jeni o malo jeni kɛra so ye cikɛlaw ka ɲɛmaw ka taa se min ye sigidalamaw ye olu ka tun ɲɛda kɛnɛ kan ɲɔnɔ yɛrɛ bilama gɛlɛya ni waati na min ye Morikɛ Kulubali gɛlɛya caman bɛ wele ɲɔgɔn na bi a kow bɛ cogo jumɛn de la a yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan ni waati na e ye jɔn ka bɔ mini. Ne tɔgɔ ye Morikɛ Kulubali ka bɔ dɔgɔ sigi Pelukan na. Morikɛ Kulubali lakanabaliya min bɛ yen bi ni bɛɛ lajɛlen da b'a kuma la ɲɔnɔ marabolo bilama a bɛ cogo di. ɲɔnɔ bilama foro minnu bɛ yen nɔ minnu ka surun tudawolow la mɔgɔ de tɛ se ka taa ka k'i biri a la ni marifakisɛ de ma bɔ tu la ka na i sɔrɔ foro kɔnɔ i mana sira min i bɛ segin sira wɛrɛ fɛ min t'o ye o kɔni ye gɛlɛyaba ye ɲɔnɔ mara kɔnɔ bi hali fɔlɔ an kɔrɔ yan an ka dugu min bɛ dɔgɔfiri n'o ye dɔgɔfiriba ye gidɔrɔn yɛrɛ kote la ni dɔgɔ dɔw jɛ a bɛ se dɔgɔ 2 dɔgɔ 3 ma
n'o bi dabu ye sunɔgɔsi ye bɛɛ de bɛ ka kuma bi ni jamana faamaw tɔgɔ ye gɛlɛya min bɛ mara in kɔnɔ ni k'i b'a fɔ ni ɲɛji de b'a fɔ Abdoulaye Kulibali araba tɛmɛnen n dara araba min kan an ka lakanajɛkulu tigilamɔgɔ min na n'o ye donsolakaw ye olu donna janfa min kɔnɔ sibi a ma dogo maa si la a kɛra cɛnni dan ye kɛra donso ka côté la sabu ka d'a kan a janfa fanga bonyana o kɛlɛ senfɛ sibi yɛrɛ ye dugu kɔnɔna o nana dugu kɔnɔna maa bɛɛ jɛ ka bɔ dugu kɔnɔ kɛlɛ laban kɛ tasuma don dugu la sibi dugu yɛrɛ kɛrɛfɛla la dugu minnu bɛ yen ko Amudalayi ani Buguni mɔgɔ fan caman de wulila ka fala tigɛ kɛ na Ndenbugu bolo kan a kɛra maɲumatɔ ko dan ye muso ni denw cɛkɔrɔba dɛsɛlen san 80 san 70 ye ninnu bɛɛ de y'u denwolo kɛ ŋunuma pour ka se ka Ndenbugu côté sɔrɔ an tɛ n'o bɛɛ jumadonw la ka na Besiti commune la mansin 2 ka na tasuma don a la foro yɛrɛ kɔnɔ sɔgɔmada fɛ 6h ni 7h cɛ Besiti commune la nin yɛrɛ juma tarata min dar'o kan u laban ka na Soworo kan na ani Dɔrɔnguruka ka na jogo 7 de jeni kɛlɛ bɛ ka taa ni o misiw fana ye o kɛra tarata o sara kelen yɛrɛ kɔnɔ tuguni u laban ka taa min bɛ Waani k'u b'u ka sariya sigi olu da la c'est-à-dire Mamour Kiyɛ jɛkulu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn cercle bɛɛ minɛ an bɛ don min na n'a fɔ bi Abdoulaye. Nin waati laban na kunnafoni carilen don ko avion bɛ a ka mara kɔnɔna la ko avion ka wulikajɔw bonyalen don ko fɔ cɛnnibaw kɛra aw minnu bɛ yen a b'o cɛnni dɔw kalama wa. I y'a fɔ cogo min na an fana ye avion mankan mɛn an ka communes kɔnɔ avion mankan bɛ sanfɛla fɛ mais k'a fɔ k'a ye nin baara in de kɛ tiɲɛ yɛrɛ la Ala ni ka kan an bɛ se k'an bolo siyɔ k'a fɔ k'a ye nin kɛ an m'a fɔ a m'a kɛ dɛ an kɔni m'a ye fɔlɔ k'a fɔ k'a ye nin de kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Abdoulaye Kulibali an bɛ ka a jate sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye Facebook ni WhatsApp ye k'a fɔ ko armée ye baaraba kɛ anw fɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la n'a sɔrɔ ko a ye baara kɛ yan o de kɛ di anw ye anw tɛ armée jugu ye bi anw tɛ armée jugu ye sini nka n'u ma min kɛ bon an tɛ se k'a fɔ k'u y'o kɛ quoi o de n'u y'a kɛ dɛ o de kɛ di anw ye mais dɔw de bɛ k'o kuma ta k'o kɛ i n'a fɔ jagokun Bamakɔ ye k'a kɛ i b'a fɔ ko anw bɛ armée contre la anw tɛ armée contre la fiyewu an ye marche min kɛ Bamakɔ Monument Palace la ne de bɔra k'a jira Mali faamaw la donso fini bɛ n ka o don sɔrɔsi fini bɛ na donso ni sɔrɔsi an ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ sɔrɔ an ka se ka jamana in bɔ bolo la Maliyɛn bɛɛ k'a faamu k'a fɔ anw tɛ armée contre la abada anw ni armée de ye kelen ye Jadisi filɛ nin n'a ye donso sɔrɔ a t'a to yen a b'a faa n'a ye sɔrɔsi sɔrɔ a t'a to yen a b'a faa o tuma ni sɔrɔsi ni donso ma fara ɲɔgɔn kan ni jɔn de bɛ fara ɲɔgɔn kan hali bi n'a fɔra ko panw an ka dugu la an jigi ye lakana tigilamɔgɔw la an bɛ ci bila olu de ma olu de bɛna an bɔ bolo la o tuma an tɛ k'olu jugu ye koyi an bɛ denmisɛnninw kun n'a fɔ bi kuma minnu bɛ ka fɔ Bamakɔ élection bɛ kɛ élection tɛ kɛ dugu joli joli de bɛ ka wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la u k'a lajɛ jamana min basigi cogo min na dɔrɔn u k'o fɛn latigɛ anw mago tɛ élection ko la bi anw mago tɛ élection la sini anw mago bɛ fɛn bɛɛ dama an ni ka se ka kisi an ka se ka sigi an ka denbaya cɛla hɛrɛ la anw m'o de ɲini jamana faamaw fɛ k'o ɲini diɲɛmaa fɛ. Morikɛ Kulibali dɔw ka fɔ la bi ko wulikajɔ min bɛ mara ninnu kɔnɔ la bi ko n'i ye kɛlɛ in selen nin ma ko donsow de ye a daminɛ ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa dɔw ma k'a sɔrɔ u tɛ kojugu la u tɛ kojugu la sini ko gɛlɛya in fanba bɛɛ ye donsolakaw ye aw ka jaabi ye mun ye. Abdoulaye Kulibali kuma in jaabi bɛ kuma in yɛrɛ kɔnɔ bi ye Mali bila Maliya la yan aw delila k'a ye donso delila ka taa sira tigɛ jɔn ni min ye ko fo u kana wari hakɛ in sara k'a sɔrɔ bi ma se a delila k'a ye donso delila ka taa bin dugu jumɛn kan k'u b'u kɛlɛ ko fo ka don donsoya la a delila k'a ye donso delila ka taa bin dugu jumɛn na k'a bɛ sariya sigi dugu da la k'u minɛ dugu bana Ala ta ma a delila k'o ye donsoya la f'i k'a faamu k'a fɔ Jadisiw de nana ni nin hakilina ye fɔlɔ ko fo mɔgɔw bannen don Ala ta ma mɔgɔw ka Ala ta kɛ u commencera k'a dugu gendarmew fa aw delila k'a ye donso delila ka taa poste jumɛn gendarmew fa Mali kɔnɔ fɔlɔ a delila k'a mɛn hakili la donso delila ka taa poste jumɛn chauffeur fa Mali kɔnɔ Mali bɛɛ donso delila ka taa yɔrɔ jumɛn loyer gɛn fɔlɔ Mali dugu si tɛ min bɛ cogo dɔ la Jadisiw de ye a gendarmew fa fɔlɔ k'a chauffeur gɛn k'a dɔnɲɛw gɛn ne b'o f'i ɲɛna soit la sɔrɔsi kan min bɛ soit la donso de y'a ci wa Jadisiw de y'a ci o waati de ko mɔgɔw ma k'olu bɛ ka kafiriw de gɛn ka bɔ mɔgɔw da la olu bɛɛ taalen kɔ sa k'a to to an fa nanama ye o tuma o sɔrɔla ka wulikajɔ kɛ k'a ɲɛsin an ma population bɛ sɔrɔla ka ɲɔgɔn ye ayiwa nin min filɛ nin ye jaa o tun bɛ k'a nɛgɛ de faamaw taalen filɛ nin ye donc ne bɛɛ ka sigilen filɛ nin ye an dalen de o tuma an kun t'a lajɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka kɛ yɛlɛ lakana jɛkulu pour que an ka se ka sigi an muso n'an denw cɛla wa donsoya yɛrɛ a ye fanga sɔrɔ tan de n'o tɛ i bɛ dugu bɛɛ lajɛlen ta Mali kɔnɔ n'i ye donso cɛ 2 sɔrɔ donso cɛ 3 o y'a cayalen dugu kelen kɔnɔ mais kɛnɛ kɛ bɛɛ kɛra donso ye d'a ma dama foyi kama yɛlɛli kɔnɔ an ka se ka sabati an sigiyɔrɔ la o tuma kuma jaabi b'a yɛrɛ kɔnɔ Jadisiya de ye donsoya fanga don donsoya la Mali kɔnɔ an bɛ don min na fo n'a fɔ bi hakilima bɛɛ k'a k'o faamu minnu bɛ nin kuma in fɔ k'a fɔ ko donsow de ye cɛnnikɛlaw ye f'a k'a dɔn olu de ye Jadisi ninnu dɛmɛbaaw ye o tuma olu de bɛ Jadisiw supporter k'a fɔ ko donso de nana ni ko ye k'a sɔrɔ ko yɛrɛ kɛnɛkanko de bɛɛ ɲɛ b'a la maa yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin na. Morikɛ Kulibali aw ko k'a ka marifa ta kun ye ko ka wulikajɔ kɛ ka se k'a ka dugu lakana kunnafoniw na dɔw dun b'a yira k'a fɔ ko marifaw bɛ aw bolo wa a bɛ dugu minnu na fana ko a ka dugu la ko wulikajɔ bɛ ka ta ka ɲɛsin ye ma ko jɔyɔrɔ tɛ ka ye aw la o la o jaabi ye mun ye. o jaabi ye min ye minnu bɛna ka na bagan ninnu cɛ u bɛ bagan ninnu de cɛ dugu so kɔfɛ kungo kɔnɔna na u bɛ bagan ninnu de cɛ ka taa ni bagan ninnu ye o b'a sɔrɔ n'u ye bagan ninnu cɛ sisan kɛnɛ miiri kɛlɛkɛminɛ chasi la min t'u bolo mobiliw b'u bolo a delila ka mobili donso bolo k'a bɛ kɛlɛ kɛ wa yanzore kɛtiw b'u bolo marifa simaninw b'u bolo n'o ye maîtresse ninnu ye
kɛlɛkɛminɛ sɛsi tɛ min ti olu bolo o ma n'u ye o misi ninnu cɛ sa u bɛ sɔrɔ ka taa n'olu ye ni aw wulila k'a bɛ taa olu nɔfɛ i b'a sɔrɔ cɛ 40 dan bɛ tu la ka aw kɔnɔ a bɛ don dɔ ma wa a dun y'o kɛ jan kɔnɔ o tuma u b'o misi minnu ta ka taa n'olu ye an bɛ faamaw wele o waati la ni faamaw kɛ magɛn tiliyara a ka di an ni faamaw ka fara ɲɔgɔn ni faamaw ka magɛn bɛ tila anw bɛ ala minɛ k'o t'u bolo k'an ka dugu kɔlɔsi kɛlɛkɛminɛ sɛ bɛɛ lajɛlen dɔ b'u bolo anw dun lasasi a cayalen fɛn ku ye hali kalafili a ka dɔgɔ an ka m'u bolo olu bɛ kɛlɛ cogo di ni ala ka dɛmɛ tɛ wa anw bɛ nin gɛlɛya de kɔnɔ yan koyi n'o tɛ kɛlɛkɛminɛ min b'u bolo n'a sɔrɔ k'a ɲɔgɔn mɛ y'a bolo aw bɛ kulubali ɲama sɔrɔ dɔ fɔra la o an y'o de fɔ mali faamaw ye anw n'olu ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛkɛminɛ tɛ donsow bolo foyi foyi t'i bolo hali danni bɛ jɔ b'i la i bɛ wari bɔ min k'i bɛ kɛlɛkɛminɛ san wa an ka minɛ bɛɛ lajɛlen lasasi tigo 1 ani sɛbɛntigiw tigo 5 a banna ninnu don a sɛ bɛɛ lajɛlen de b'u bolo o den na u bɛ k'o na an ka baganw cɛ ani ka malow jini ni manamana ko na ka taa ta jamanatigiw k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u k'u kun da ɲɔgɔn mara de kan fɛn min ɲɔgɔn tora ta walahi kowa de b'a kan sisan vraiment président république n'a kɛ gouvernement u k'a dɔn maliden bɛɛ b'u kɔ bi n'u sera ka nin kɛlɛ in ni solution ye hali n'u sara fanga in na a ka d'an ye maa kelen tɛ mali bɛɛ lajɛlen de ta ye mali ye quoi y'an ko jamana ka se ka basigi dɔrɔn n'o tɛ n'a fɔra ko dugu de bɛ kɛ wuli fanga bɛ sɔrɔ su de bolo bi vraiment a bɛ maa jigila misɛnya quoi n'a sɔrɔ ko fanga kun politique mɔgɔw bolo a bɛ se k'a fɔ k'u ye politique don ko kɔrɔ mais fanga bɛ sɔrɔ a se yɛrɛ de bolo vraiment ka tila k'a ye ko don o don dugu bɛ ka wuli nin mun min fɔli ma da yɛrɛ mais a bɛ kɛ cogo di sɔmɔni bɛ maa yɔrɔ min i bolo se ka ban la quoi mali yɛrɛ jigiba de ye ɲɔgɔn jamana ye kɛlɛko sira kan n'a kɛra ko de bɛ kɛ jeni su ani tile nafolo bɛ kɛ taa su ani tile vraiment taabolo man ɲi hali dɔɔni u k'a lajɛ an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ cɛsiri la hali bi wa hali bi u ka dɔ fara a kan ala k'a n'u dɛmɛ an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Morikɛ Kulibali kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'an ka jamana basigi n'o tɛ nin tɛ kunnafoni k'a fɔ ko maa bɛ nin ta ko nin bɛ yen nin tɛ yen nka kuma min jabajɛlen bɛ kuma dɔw fɔra ɲɔgɔn dugu kɔnɔna ma o tɛ sababa ye n'o ye ko lakanabala dɔw bɛ yen o tɛ tiɲɛ ye nka ɲɔgɔn yɛrɛ dafɛ dugu kɔni e ka dɔn gɛlɛya b'o bɛɛ lajɛlen kɛ wa ni gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ don nka ka yɔrɔ ta tɔgɔ ma k'a fɔ gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ k'a sɔrɔ olu t'a kɔnɔ o ye fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛlɛ ka bɔ an sen na n'an bɔra ye mawuludu ko kuma min an ye kunnafoni sɔrɔ ko ni ala sɔnna ma mawuludu k'a bɛna kɛ 26 mars kɔnɔna na yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma yɛrɛ an ka taa nin waati in na Haut Conseil Islamique du Mali commune kɔnɔna na o ɲɛma b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na ale ye Sirifukɛ Masurama ye e ye jɔnni ye ne ye Mahamadu Sise Haut Conseil Islamique du Mali ne y'o ɲɛmɔgɔba ye sigida fɔlɔ la Mahamadu Sise ko y'ale mawuludu ko dɔgɔ fɛrɛ tɛmɛna kunnafoniw kun carila nka o kɔfɛ jaabi kelen ko ma sɔrɔ ka kɛ yɔrɔ ko fɔ maaw kun taara fo labɛn kun taara kɛ ka ban yɔrɔ dɔ in na nka o kɔfɛ ko kunnafoni jumɛn b'a la sisan k'a bɛna kɛ mini bon an bɛ yɔrɔ min na sisan ani an ka faamaw kumana ni ala sɔnna ma mawuludu ɲinan ta a bɛ kɛ yɔrɔ kɔrɔ min na n'o ye 26 mars ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ 26 mars la ɲinan i n'a fɔ a bɛ kun bɛ kɛ yen san tɔw la cogo min na n'o ye a mawuludu su ka taa se a dengudi su ma fo ka taa se ayiwa dɔw ta ma ni ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɔrɔ kɔrɔ la n'o ye 26 mars ala sɔnna ma ni ala y'a waati yira n na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sise kan ye an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala mawuludu min n'a bɛna kɛ ala k'a kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ kɛ bɛɛ nisɔndiya fɛ ka se ka kɛ dugawudon ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an bɛ taga Côte d'Ivoire jamana ka sɔrɔlasi maa 2 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na arabadon sɔgɔmada joona fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔrɔnyanfan na n'an bɔra yen nɔ farajɛla jamana ka lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan Europe y'a jira k'a bɛna euro wari miliyari 1 ɲɔgɔn di Afgalisa ma k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a a ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Niger jamana kan binganni wale dɔ kɛra Niger jamana kan ka maa caman bɔnɛ u ni na kɛra misiri dɔ kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga kɛnɛya jamana kan ni ye cɛlaka dɔ ye ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ a bɛ denmisɛnninw de bɔnɛ u ni na ka sɔrɔ ka u joli min cɛla kofɔlen a tun bɛ kaso la ni waati in na k'a bolilen don justice olu bɛ k'a ɲini ni wagati in na kɛnɛya jamana kan an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala i maa min ye gɛlɛta ka jɛ si mama Sebi Masaramani ye bi k'e b'i se kɛ diɲɛlatigɛ min kun da man jan yarabi ala ka fura b'a ka woro ɲɛma gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun n'a hakilila nin taasira bɛɛ la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Siri Kulubali ale fari ma lafiya kosɛbɛ nka ni ala sɔnna ma bi ka fisa o tuma an b'a fɔ yarabi ala ka dɔgɔ furancɛ wɛrɛ yira n na ala k'an ka jamana basigi